sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw aw ni sɔgɔma. Aw dɔn se tabali kɛnɛ kɔnɔ. Bi ye tarata ye septembre kalo o tile 26 san 2023. Nin ye kɛnɛ sigilen ye. Kunu septembre kalo tile 25 gouvernement ka kumalasira Abdoulaye Maiga ale kɔni ye maaw ladɔnniya kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ ko jamanakuntigi kalata waatiw ko o bɔla a dɔgɔkɔrɔ minnu tun bolodalen don février kalo nata san 2024. Musa Mara Mali ministri ɲɛma kɔrɔ ale bɛna hakilinataw d'a ma ka kɛɲɛ ni furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛmaw ka ni latigɛ ye a bɛ taamana ni waati na Ameriki jamana na. Modibo Dambele ale y'a bisimila VOA soba kɔnɔ Washington DC. O siratigɛ la maliden dɔw bunu ka yetaw fɔ an ye. An bɛna taa Niger jamana fɛnɛ na a jamanadenw bunu hakilinataw fɔ ka kɛɲɛ ni Faransi ka bɔli ye u ka jamana kɔnɔ min laseli yɛrɛ kɛla karidon Faransi jamanakuntigi fɛ Emmanuel Macron. O kɔ an bɛna segin ka na Tombouctou marabolo kɔnɔ ka kuma lakana koɲaw kan sabula a sigidalamaw jɔrɔlen don ni waati in na. Kunnafoni bakurubaw olu de filɛ ninnu ye minnu bɛna fara kunnafoni wɛrɛw kan ni k'u tɛntɛn ka bɛn sanga 30 ma aw balimamuso Mariam Kuyate fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli bɛ aw ye kokura. Kunu kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛmaw u ye maaw kɔni ladɔnniya ko jamanakuntigi kalata waatiw bɔla a dɔgɔkɔrɔ minnu tun kan ka kɛ février kalo nata san 2024 yaasa ka se ka civil dɔ sigi fanga na. An ka Modibo Dambele lamɛn o kunnafoniyaw kan. Jamana ɲɛmɔgɔ kalata mun ni ale tun bolodalen don février kalo tile 4 ani tile 18 san 2024 ko yɛlɛma mankani bena don o la ka sababuya kɛ daluya tigitigi dɔw ye. Ni laseli kɛra Mali jamana ka kumalatɛmɛna Colonel Abdoulaye Maiga fɛ a ka laselikan dɔ la mun dira kunnafonidilaw ma. A ko nunu kun a dɔ ye k'a fɔ u ye jamana sigikan kura ni o ye constitution mun ta ani mɔgɔw ka kalafili sɛbɛnw ani yɛlɛmali mun donna kalafili sɛbɛnw na a ka kuma la. A y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko fɔɲɔgɔnkɔ dɔ bɔ o ni Faransi kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ mun tɔgɔ ko IDEMIA ni ale sen donnen don mɔgɔw ka tɔgɔsɛbɛnni kow la. Ko mun ye jamana ɲɛmɔgɔ sigi kalata ye ale don ko o bena lase kɔfɛ Colonel Maiga ka kuma la. Jamana ɲɛmɔgɔw tena wasadenw ka kalata fɛnɛ kɛ sisan ni ale tun kan ka kɛ san 2023 laban na jamana ɲɛmɔgɔ sigi kalata ɲɛ. Furancɛ fanga ko ale be fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔya sigi kalafili o de kɛ fɔlɔ sɛbɛnfura in ka kuma na ko kalafili tɔw laseli wɛrɛ bena kɛ olu koɲa la o be kɛ wagati min na fanga kuraw fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ kura o ka lahala ye. O siratigɛ kelen na maliden dɔw y'u hakilinataw fɔ u be Lamisa Sangare ka kuma bara la. Ne tɔgɔ ye Ba Dunbiya an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen ni gouvernement ko ale bɛ a pousser dɔɔni an bolo o tɛ baasiba ye u ka lajɛ papier minɛ bolo ni ye Mali papier i ka voter baara ka kɛ a ɲɛ kan et puis président min fana bɛ sigi an ka dɔn mɔgɔ sugu jɔn don. Fatumata Golfa a diyara ne halisa u k'a pousser. Ne tɔgɔ Musa Kɔnɛ élection bɔla dɔgɔkɔrɔ parce que ni nana ni démocratie président min an bɛ problème min na o tɛna bɔ a la tuguni an bɛ tila ka coron tuguni donc nafa t'a la. Ne tɔgɔ ye Bakari Dawu ka bɔ Kati. Minisiri kumana ni jamanaden bɛɛ hakilila ye a bɔli min kɛla a ma fɔlɔ la ka na kɛ filanan ye sabanan ko kɛnɛya la tuguni an ka taa fɔ diɲɛ yɔrɔ min ka di jamanadenw ye n'i ko élection a bɛ kuma jamanaden bɛɛ mais jamana fan bɛɛ tɛ Mali kɔnɔna la fɔlɔ n'i ko i bɛ élection labɛn est ce que a bɛna se ka kɛ o yɔrɔ la komi i n'a fɔ Nord fan ninnu élection date bɔla ma bɔ cogo ɲɛna yɛrɛ la. Kalata ko in na o k'a ɲɔngiri ni jamana basigira kuma min na ka jamana bila règle kan kalata bɛ kɛ sɔrɔsiw bɛ sɔrɔ ka taa ne tɛ kalata ko in yɛrɛ fansi la o k'a ko bɛɛ bila. Ne tɔgɔ Seri Makalu bon hakilina bɛ ne la ko la o ka date fɔ an ɲɛna dɔrɔn élection bɛ kɛ jamana élection ta o tɛ se ka kɛ sinon an bɛ tagabolo min na nin ye nin tɛ tagabolo ye fɔlɔ bon comme y'a pousser u k'o fɔ an ɲɛna parce que an ma kun y'a la. An bɛ se k'a fɔ kalata kɔni a tɛ se ka kɛ ni kan kan. Parce que jamana ma basigi parce que yɔrɔ dɔ bɛ se ka voter yɔrɔ dɔ bɛ se ka tɛ se ka voter i n'a fɔ Nord fan a 100 sigi a 80 bɛɛ tɛ se ka voter parce que mɔgɔ caman déplacera président ye jamana bɛɛ ta ye a ka d'an ye
kalata ka se ka kɛ nka a tɛ se ka kɛ nin kan kan. Ne kɔni b'a ɲini politique mɔgɔw fɛ donc u ka se ka u basigi donc ni jamana basigira toujours élection ka se ka kɛ. Samaba do kati ministre bɔra ka kibaruya min di alhamdulillah o de y'an ka ala deli yɛrɛ ye. Parce que sabula mun na an bɛ kɛlɛli la n'i y'a mɛn aw bɛ élection kɛ bɛɛ hakilila sigilen de don don bɛ se ni ala jɛra n'a ye o y'a sɔrɔ jamana in basigila élection bɛ daminɛ k'a ye fo Kidali o de y'an ka laɲini ye. Ne tɔgɔ ye Tarawele ne fɛ zo sigilen don ne weleweleda ye waati mun fɔra ko a bɛ kɛ a la n'i ko taabolo jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka kɛ nka u ye kun mun fana fɔ ne fɛ olu ye wasa kɛ k'a fɔ ko élection in a bɛ se ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ misaliyara u da sela ma k'a fɔ ko k'a sababuya kɛ san o san révision de liste électorale mun bɛ kɛ ko ɲinan ta jɛkulu mun sigilen don kalafiliko kama n'o ye SG u ka o jaabiw ta en compte u da sera ma fana k'a fɔ RAV ko u baara kun dilen don société mun ma ko kɛlen don fana k'i sen da o sɛbɛnkow kan hali ka dan ne fila ma o ye wasa kɛ k'a fɔ ko élection in a ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ a kɔni a ma bali an na. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Niger jamana na. Faransi bɛna bɔ Niger jamana na yanni nin san laban in cɛ o laseli yɛrɛ kɛla kunun u ka jamanakuntigi fɛ Emmanuel Macron. Niger jamanadenw fana y'u hakilinataw fɔ. An k'u lamɛn Mamadou Kaba ale ka kuma bara la ka bɔ Niamey. Kabini Emmanuel Macron ye a ka laseli kɛ kunu sufɛ Niger société civile ani politiki maaw caman ye u kanbɔ dugujɛ ni sisan cɛ kuma in de bɛ maaw bɛɛ da dugu kɔnɔna la n'i y'a ye Faransi sɔnna a ka lasigiden n'a kɔsegili ma a n'u ka sɔrdasiw tagali ma ka bɔ Niger jamalajɛ minnu kɛra kabini fanga dafirila nɔbaba la o wulikajɔ ninnu fanba la bɛnna M62 de fɛ u ka ɲɛma Seydou Abdoulaye ko nin ye Nigerdenw bɛɛ de ka cɛsiri jaabi ye. Je pense que c'est une victoire d'étape. Ne bolo nin ye sesɔrɔ de ye Niger jamanaden bɛɛ kan ka nisɔndiya a yɛrɛ ye k'a daminɛ CNSP ɲɛmaw yɛrɛ la société civile jamaw kunnafonidilaw diina ɲɛmaw ani jamanaden gansan bɛɛ fɛn o fɛn ye wulikajɔw kɛ. Ensemble qui se mobilise nuit et jour. Ibrahim Namarua ni ale ye société civile tɔnden dɔ ye ko Nigerkaw kan k'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ Macron ka nin kuma kɔfɛ ko Faransi ɲɛmaw bi sɔn ka ko sugu bɛɛ kɛ ka Niger tɔ ɲagami yan'u taga don cɛ. Parce que vous n'êtes pas sans savoir. Aw b'a kalama ko a fɔlen don ko Faransi ni bingani wɛrɛlaw bolo bi ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ dun u ko k'u nana an dɛmɛli de kama Niger yan nɔ donc ni bi an ye u jagoya u ka taa ka bɔ an ka jamana kan u bɛ se ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'an ka jamana ɲagami yan'u taga don cɛ o de kama an b'a fɔ jama ye bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ne bɛ se ka jate maaw fɛ minnu y'a fɔ ko nafa ma kɛ Faransi sɔrdasiw ka nali la u tun bɛ yan nɔ kabini san caman foyi dun ma se ka yɛlɛma ka bɔ jatigɛwale kɛlɛli la donc ne bolo ni fɛn min man ɲi aw bɛ o système falen anw ye o baara de kɛ. C'est pour cela que nous invitons les uns et les autres à redoubler d'efforts. Amadou Isifou Saïdou ni ale ye politikitɔn ɲɛmaa ye ko nin ye ɲɔgɔn samasama minnu kɛra Faransi ni Niger cɛ na gɛlɛyaba don u ka baara ɲɔgɔnya la wagati nataw la. Ale ko kabini wagati min CNSP ye Faransi lasigiden gɛn ko Macron tun kan ka sɔn ka cɛ in na kɔsegi nka bi k'a kɛra ji bɔlen ye min tɛ se ka cɛ bilen k'a sɔrɔ dun ko nimisa ye Faransi de ta ye. Amadou ka fɔ la Niger ni Faransi ka lakana bɛnkan ma nafa foyi ɲɛ sabula ko fosi ma se ka bɔ jatigɛwale kɛlɛli la. Ne bɛ se ka jate maaw fɛ minnu y'a fɔ ko nafa ma kɛ Faransi sɔrdasiw ka nali la yan u tun bɛ yan nɔ kabini san caman foyi dun ma se ka yɛlɛma ka bɔ jatigɛwale kɛlɛli la donc ne bolo ni fɛn min man ɲi aw bɛ o système falen anw ye o baara de. Et nous on est en train de faire ça. Hali ni a y'a sɔrɔ Faransi ni Niger ka baaraɲɔgɔnya bɛna jɔ o kɔrɔ tɛ ko bɛɛ bannen ye sabula Faransi cakɛda caman de bɛ Niger kɔnɔ yan nɔ politikitɔn ɲɛma in ko nɔgɔya minnu tun bɛ kɛ o Faransi cakɛda ninnu ye fɔlɔ k'o de bannen filɛ nin ye an ka lamɛn. Moi je dirais pas qu'il faut tout de suite. Ne m'a fɔ ko sisan ka Faransi cakɛdaw bɛɛ gɛn ka bɔ Niger ayi nka n bɛ fɛ ka min fɔ sariyaw de bɛ jamana in na cakɛdaw ka sira kan o sariya in de kan ka labato sisan Faransi fɛ. On doit être soumis sous la même loi. Min ye Faransi ani Niger ka baaraɲɔgɔnya ye wagati nataw la a bɛna fɔ o tɛna kɛ sisan ko ye fɔlɔ sabula kuma jugu minnu tɛmɛna jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fiɲɛ bɛ sɔn ka mɛn kosɛbɛ ka sɔrɔ a ma tunu M62 ɲɛma Seydou Abdoulaye fana ka hakilinata ye o ye ko hali ni Faransi ni Niger bi baara kɛ bilen k'o tɛna kɛ Macron kɔni ka fanga kunna sabula ko jamana ɲɛma in ma Niger bonya wagati si wa min ye Niger uranium labaarali ye ale ko o sɛbɛnw kan ka bosi ka bɔ Faransi bolo ni k'a di jamana dɔgɛrɛw ma minnu na Niger bonya o baara kɔnɔna na. En tout cas, en ce qui concerne la France, min kɔni ye Macron ka Faransi ye baara cogo foyi tɛ olu ni anw ni ɲɔgɔn cɛ bilen sabula bonya ma bɔ a ko la wa an b'a fɔ fana uranium sɛbɛn kan ka minɛ de ka bɔ Faransi bolo k'a bila marché international sanfɛ ni jamana min se bɛ a ye ka na baara kɛ yan nɔ a ka di o ma o ka na sabula Faransi ka cakɛda tun kɛlen don k'a karaba minɛ de se fosi tun tɛ an ye k'a minɛ a la. Par cette multinationale française.
hali ni a y'a sɔrɔ faransi ye a latigɛ ka taga nizɛrikaw ko nin tɛ olu ni jamana in ka kɛlɛ bannen ye fɔlɔ k'u n'u hakili t'u yɛrɛ la wa ka kɔlɔsili kɛ fo sɔrɔdasiw bɛɛ ka taga ka bɔ jamana kɔnɔ. Mahamud Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Ameriki jamana ka kɛlɛkɛminɛkun fɔlɔw olu sela Ukraine jamana na o laseli yɛrɛ kɛla kunu Ukraine jamana kuntigi fɛ. A y'a ka nisɔndiya kɔni yira kosɛbɛ ka ɲɛsi nin kibaruya in ma. Kajatu Tarawele ale ka laseli do. Char combat Abraham nunu sera Ukraine jamana kan kaban wa u bɛ labɛnna ka taa dɛmɛ don an ka kɛlɛkɛcɛw ma. Zelensky ka fɔla Telegram bɔlɔlɔ siraw fɛ nga a ma perepere-latigɛli kɛ a hakɛw kan. A ye tasibila kɛ u ka dɛmɛkɛlaw ye u ka layidu timɛw la. Joe Biden tun ye laseli kɛ kɛlɛkɛ char combat fangamaba nunu taali la Kiev nin ye a dɔgɔkun damadɔ ye. Zelensky ka taama dɔ senfɛ l'Ameriki masayaso la Washington. Waati min na Rusi bɛ kan ka gosiliba kɛ Ukraine kan. Zelensky bɛ dɛmɛkɛla kura wɛrɛw ɲinini la yaasa ka u ka yɔrɔ minɛnen Rusilaw fɛ bɔsi olu la. Char combat Abrams nunu sera Ukraine kaban wa u bɛ labɛnna ka taa dɛmɛ don an ka kɛlɛkɛcɛw ma. Zelensky ka fɔla Telegram bɔlɔlɔ siraw fɛ a ma perepere-latigɛ kɛ a hakɛkow kan. A ye tasibila kɛ dɛmɛkɛlaw ye u ka layidu timɛw la. Joe Biden tun ye laseli kɛ nin kɛlɛkɛ char combat fangamaba nunu taali la Kiev nin ye a dɔgɔkun damadɔ ye. Zelensky ka taama dɔ senfɛ l'Ameriki masayaso la yan nɔ. Waati min na Rusi bɛ ka gosiliba kɛ Ukraine kan. Zelensky bɛ dɛmɛbaga kura wɛrɛw ɲinini na yaasa ka u ka yɔrɔ minɛnen nu Rusila fɛ bɔ u bolo. L'Ameriki tun ye Abrams char 31 marifa kisɛ 120 mm bɛ kɛ minnu na di layidu tun di nga a kisɛ fanga bonya kama ale baara kɔnin do sabila pɔsɛnɛ de b'a la min bɛ bɔ ka don kɛlɛkɛdenw na walima a fiɲɛ bɛ se mɔgɔ wɛrɛ gansan minnu ma. U kɔnna ka char ninnu di a waati kofɔlenw ɲɛ. L'Ameriki kunnafoni sɛbɛn New York Times ka fɔla ntɛnɛndon na k'a sɔrɔ Ukraine armée ka kan ka mara teliya la k'a ka baara ninnu kɛ joona sani fonɛnɛ bɛ don. Kɔnɔ tɛ ko gɛlɛya bɛ sɔn ka don u ka baaraw siraw kan k'a sababu kɛ wagati yɛlɛma ye. Rusila lakana kɔkanko ye a jira k'a fɔ k'u ye Ukraine jamana ka kɛnyɛrɛyew ka kɛlɛkɛdenw marayɔrɔw ani kulu minnu bɛ olu ka baaraw lagosi Kiev olu dagayɔrɔ gosi. Ne ka tila ka laseli kɛ bintɛnɛ in na Telegram bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ k'u ye Ukraine jamana ka drone 4 jigin Crimée sigida ani Mer Noire sanfɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛ na Mali minisiri ɲɛmakɔrɔ Musa Mara ale bɛ taamana ni waati na Ameriki jamana na. Modibo Dambele ale y'a bisimila VOA soba kɔnɔ Washington DC. A bɛna kuma jamanakuntigi kalata waati min bɔla a dɔgɔkɔrɔ furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛmaw fɛ. An ka jɛ k'u lamɛn. Waati na an kɔni kɛlen no ka Mali ka fanga ɲɛmɔgɔkɔrɔ ni o ye Musa Mara dan se kɛnɛ kɔnɔna la. Musa Mara an ka foli b'i ye. Mali gouvernement ye décision ta ko jamana ka kalata minnu kan ka kɛ ko a yɛlɛma dɔɔni donna la. E hakili la mun de ye nin ko la? Fɔlɔ ye min ye a ma bali an na bawo nin ye dɔgɔkun damadɔ ye an sigilen bɛ n'a ye a kumaw bɛ sen na dɔɔni dɔɔni. A filanan ye min ye a fɔra bi don in de na. Donc an bɛ se ka kuma dɔw fɔ ka teliya la mais anw yɛrɛ mago bɛ ka ko ninnu lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɔlɔ yani an ka kuma caman fɔ. An bɛ min fɔ dɔrɔn komi ministre yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na don n'a nata ninnu na sigi ka fɔ ka kɛ gouvernement ni parti politiques ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i ko kalata o ye parti politiques ka baara o ye politique mɔgɔw ka baara ye ka bɛnkanw kɛ n'a ma ɲa an bɛ kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila ka taa kɔfɛ baara jumɛn ni baara jumɛn bɛ se ka kɛ joona pour que k'a bilali ka taa kɔfɛ gouvernement yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a kana kɛ tumajan ye tuguni. Donc ni sigi ka fɔ o koro la ne dalen dɔ la bɛnkanw bɛ se ka kɛ. I ka kuma daminɛ la i ko a ma bali la mun na a ma bali la? A ma bali na bawo nin y'a kalo 2 ye gouvernement ye parti politiques wele k'u ɲininka ko kalata min bɛ nalen est ce que olu bolo a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ a kan ka bila ka taa kɔfɛ a tɛ se ka bila ka taa kɔfɛ. Ni gouvernement yɛrɛ y'o ɲininkali kɛ a bɛ komi ko dɔ bɛ sen na an y'a faamuya ten. Nka parti politiques ye lajɛ jaabi min di o ye député sigi tɛna se ka kɛ maire sigi ma se ka kɛ an k'an banba président sigi kan. N'i y'a faamu gouvernement bɛ taa la o sira fɛ bawo y'o o décision ta k'a fɔ ko kalata kɔni bɛ kɛ kelen dɔrɔn de ye transition laban n'o ye président sigi ye o y'o fɔ kuma in kɔnɔ. Filanan ye min ye partiw ko an ka lajɛ a kan ka bila kɛ don min na an k'an jija k'o don labato. Gouvernement y'a yira bi k'a fɔ ko o tɛ se ka labato ka da gɛlɛya dɔw bɛ yen mun bɛ RAVEC baara la gɛlɛya dɔw bɛ u n'o kulu ni ɲɔgɔn cɛ ani filanan ye min ye olu kan ka sariya kura dɔw ta o sariyaw fana ma ta. Donc olu ye hakilinaw ye hakilina minnu baara bɛ se ka k'a kan
sariya ta kɔni CNT kan ka lajɛ kɛ n'o ye session budgétaire ye octobre kalo min bɛnalen yan novembre ni décembre sariyaw kan ka se ka ta o kɔnɔ. Filanan ye min ye gɛlɛya samasamali ye o ni kulu ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni to o lahalaw dɔn mais an b'a bisigi o baara ninnu fɛnɛ kan ka se ka kɛ joona. O la hali n'a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka taa kɔfɛ a man ka tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan ou bien kalo kelen ou bien kalo fila o ye anw ka faamuyali cogo ye mais an ka gouvernement lamɛn an ka sigi an bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔn kalata baaraw la puisque an bɛɛ bolo donna la tuma dɔw la ka tɛmɛ san tɛmɛnenw na n'an y'an hakilinaw fara ɲɔgɔn kan bɛnkanw bɛ se ka kɛ. An bɛ wagatinin min na an ɲɛ b'a la k'a fɔ Mali jamana wagati min na MINUSMA bɛ kan ka taga lakanabaliya jamana kɛɲɛ ka yan fan la a fanga bɛ kan ka bonya Kidal kan olu ma di fɔlɔ bi n'a sɔrɔ e de tun bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔya la fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo lakanako la bi. Fɔlɔ ye min ye fɔlɔ o ye bolonɔ bilala sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ ma ko accord d'Alger o sɛbɛn ye min n'a bolonɔ bilala la san 2015 nin y'a san 8 ye n'a ma waleya kosɛbɛ fo an ka segin o de ma. Hali ni ye Mali gouvernement ka kuma lamɛn tuma bɛɛ gouvernement b'a fɔ k'anw bɛ fɛ ka accord waleya minnu ye bolonɔ bilala n'o ye rebelle ye olu fana ko k'u bɛ fɛ ka accord waleya donc halisa depuis nin tuma in ma se n'a fɔ a fɔra ko MINUSMA bɛ taa dɔrɔn anw ye laselilakaw lase k'a fɔ an y'an janto MINUSMA ka tagali a kana se ka kɛ kɛlɛbolo daminɛli ye Mali kɔnɔ an dun ɲɛ b'o de la nin dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnen na halisa fɛn dɔ jɛngɛnna a ma bɔn an ni rebelliw n'anw de sigira k'a fɔ k'an b'an bolonɔ bila sɛbɛn na ko kɛlɛ man ɲi an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka fɔ kɛ an ka kɛlɛ in bila kɛrɛfɛ MINUSMA ka kan ninnu mana labila Mali sɔrɔsiw bɛna a kɔnɔ cogoya min na u ni rebelliw bɛna jɛ ka baara kɛ cogoya min na sigikafɔ bɛ se ka solution sɔrɔ nin bɛɛ la mais a ka kɛ accord hukumu kɔnɔ wa ka accord waleya fɛnɛ min na kɔrɔnfɛla bɛ se ka basigi au moins rébellion sira kan parce que kɛlɛ bɛ rébellion na mais kɛlɛ bɛ terrorisme fɛnɛ sira kan donc an kana kɛlɛbolow caya ne bolo o ka ɲi an ma surtout tuma min na kuranko gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ jiko gɛlɛyaw bɛ yen engrais n'o ye nɔgɔko gɛlɛyaw ye gɛlɛyaw ka ca n'an ye gɛlɛyaw fara ɲɔgɔn kan tuma dɔw la a bɛ sɔn ka girinya an ma dɔɔni an y'o laseli kɛ ka se gouvernement ma mais ne bɛ segin k'o kelen de fɔ hali n'an ye kɛlɛ daminɛ bi a laban ye sigikafɔ ye parce que diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ mɔgɔw ka kɛlɛ o kɛlɛ a laban ye sigikafɔ ye yani an k'a to joliw ka bɔn maaw ka bɔnɛ u ni na kow ka tiɲɛ fɛnw ka tiɲɛ ka tila ka taa sigikafɔ kɛ kɔfɛ an t'a lajɛ k'a daminɛ ni sigikafɔ ye o kɔni y'anw hakilinata ye. mais an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ mun ye marifatigi jɛkulu ye u ye weleweleda kɛ k'a fɔ u bɛ labɛn na kɛlɛ kama ka wagati min na n t'a dɔn n'i y'a kuma mɛn e bɛ mun de fɛnɛ fɔ olu ɲɛna wagati min fɛnɛ na Mali jamana bɛ weleweleda la k'a f'u ɲɛna k'u kana bɛnkan fɛnɛ kɔnɔna la ni hakilila fila bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di. hakilina fila bɛ se ka kelen parce que hali minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ labɛnni na n'i y'u ka kumaw lamɛn u b'a fɔ ko anw bɛ kɛlɛ labɛnni na bawo cogoya wɛrɛ t'an bolo k'a kɛ sinon bɛn de ka di an ye gouvernement m'o de fɔ kuma kɔnɔna donc ni bɛn de ka di an ye halisa an ka bɛn ɲini ni bɛn de ka di an ye an ka bɛn ɲini rebelliw fana an bɛ welemada bila ka se olu fana ma u ye maliyɛn de u ka maliyɛnya in kama jamana in an b'a jɔ ɲɔgɔn fɛ jamana in tɛ tila donc ni jamana in tɛ tila wajibi de don f'an bɛɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ donc an ka jamana in basigi an k'a jɔ ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ kuma gouvernement fɛ n bɛ kuma rebelliw fɛ halisa a ye jamana ka nafa ani jamana kɔnɔdenw ka lakana a y'o bila aw yɛrɛbakun ka dusu ani aw yɛrɛbakun ka sebaaya ɲini ni kɛlɛbolo sira kan an b'o de ɲini k'a lase u ma halisa. Sisan an bɛna kuma Tɔnbɔkutu lakana koɲaw kan sabula a yirala k'a fɔ ko mugujugu citaw bɛ ka caya kosɛbɛ a marabolo kofɔlen kɔnɔ o waati kelen fɛnɛ na maa minnu kisila Tɔnbɔkutu bato kasara ma n'u kun kuma dogolen don sigida dɔw la olu bɛ ka segin u ka denbayaw la Tɔnbɔkutu an ka lasigiden min bɛ yen Aluseni Alaji ale ka laseli don. gafe dɔ kɔnɔna na Jamal Nostra n'o ye Iyad Gali ka kulu ye a y'a yira k'a fɔ k'u sen tɛ Tɔnbɔkutu bato bingani la nka mugujugu pɛrɛntan minnu bɛ fili Tɔnbɔkutu dugu kan ko o kɔni bɔra olu fɛ nka ko a ma kɛ ka dugudenw sɛgɛrɛ Yehiya Tanina ale ye kunnafonidila ye ko Jamal Nostra ka gafe in ma bali ale la. Ne n'olu an sera ka 2012 kɛ ɲɔgɔn kan yan tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a dɔn ka adamaden tɔɔrɔ o man d'u ye parce que olu bɛ population confiance de ɲini donc ka bato nin ye ne ko minnu y'a kɛ olu tɛ yanka ye o effectivement bɛɛ b'a yira ko minnu ye bato in ci ka mɔgɔw ninnu faga o tɛ yanka ye. Bubakar Mahaman lakanako dɔnbaga dɔ ye Tɔnbɔkutu ale ka hakilina ye min ye an k'a lamɛn. Sanu ka gafe in yɛrɛ sɛbɛn
an yɛrɛ an ye hakili jagabɔ caman kɛ parce que Jama Nusra mɔgɔw nu mana kɛ fɛn fɛn kɛ tiɲɛli wa ataki u bɛ bɔ k'a fɔ ko olu de y'a jɔn de Tombouctou ani Gawa ni maliyɛnw bɛɛ faga minnu bɛ bateau kɔnɔ parce que ko caman kɛra o kɔfɛ Jama Nusra bɔra k'a fɔ ko hali Yelimane ta u bɔra k'a fɔ ko olu de don bon kunu u bɔra k'a fɔ ka jɛya k'a fɔ ko olu sen tɛ bateau ko in na. Fatuma Harber min ye Tombouctou ka ye ale ka jate la Jama Nostra ka gafe in tɛ se ka faamuya cogo si de la. Communiqué min bɔra k'a fɔ ko kasara min kɛra bateau Tombouctou kan fo mɔgɔ caman ba sara min na k'olu m'o kɛ ne hakilila kɔni o ye dɔgɔyamali de ne ma fagali dɔn fagali la k'a fɔ ko an de ye ninnu faga an ma ninnu faga ne hakilila tiɲɛ yɛrɛ la silamɛ o man ka kɛ silamɛ ka baara ye quoi donc ne bolo a bɛɛ ye dɔgɔmali ye. A bɛ dɔgɔkun saba bɔ sisan mugujugu pɛrɛnta bɛ fili Tombouctou dugu kan nin kɛwale in y'a sababuya maaw k'u ɲininka yala kumakan kan ka kɛ kulu marifatigiw fɛ walasa ka dugudenw ni kisi Yaya Tanena ka hakilina ye min ye o ko la an k'o lamɛn. Ka kuma ni jɔn ye o mɔgɔ de tɛ sisan o mɔgɔ de tɛ ni kuma bɛ kɛ fana a kana kɛ ni mɔgɔ kɔrɔ ye parce que olu an y'a dɔn ko fanga t'ulu bolo sɛma mɔgɔw ninnu parce que fanga t'u la olu fana dɔw de b'u bila baara la donc ni kuma kan ka kɛ ni maliyɛn minnu iyadi ninnu ani talha ninnu minnu kan ka kɛ u k'a kɛ parce que an ka état fana tɛ taa kuma parce que aujourd'hui a bɛ position de non bi kɔni a b'a ka position de force de a bɛ se ka min di a b'o di a tɛ se ka min di a b'o fana fɔ. Ani kunu tɛ kelen ye an kun tɛ position ɲɛnama la. An bɛ don min na i komi bi maa minnu ni kisira Tombouctou bateau kasara la a dɔw kɔni sera u seyɔrɔ la o senfɛ Mali gouvernement ministre 3 kun bɛ Tombouctou dɔgɔkun tɛmɛnen u ka kuma lasela min ye Madina Sissoko ye ministre des transports a ye mun fɔ maa minnu ni kisira an k'a lamɛn. Donc je voudrais dire aux rescapés qu'ils ont toutes. N bɛ se k'a fɔ mɔgɔ minnu ni kisira nin ko in na an ka ɲɛmɔgɔw ma ɲinɛ u kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi Goïta ni bita bɔra a la dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛna se aw ma. Jamana ɲɛma Asimi Goïta kɔni ye layidu kan ta walasa ka dɛmɛ lase maaw ma minnu kisira Tombouctou bateau kasara la a kelen-kelenna bɛna wari hakɛ min sɔrɔ a maaw 400 ni yɔrɔ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ ta CFA wari miliyɔn 100 ni kɔ de la u ka kuma lasela a ye laɲini kɛrɛnkɛrɛn kɛ Mali ɲɛmɔgɔw ma. Jagokɛla minnu tun bɛ bateau kɔnɔ u bolola fɛn bɛɛ de taara an ka laɲini ye u ka se ka fɛn sɔrɔ ka segin u ka kokɔrɔw kan an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u dɛmɛ. Waati min na Jama Nostra y'a yɛrɛ jɛya ka bɔ Tombouctou bateau bingani la kulu marifatigi jumɛn de bɛ sɔn ka nin maa hakɛ bɔnɛ u ni la o kɔni ye maa caman ka ɲininkali ye min kɔni jɛlen don Jama Nostra bɔlen kɔ a la kulu marifatigi wɛrɛ ma bɔ k'a fɔ k'a sen tɛ nin ko la ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Siaka Traoré kuma b'i bolo farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw. Muso serantolanta ko kun kan farafina gun kan Coupe d'Afrique des Nations musolakaw ta min bɛ tan san wɛrɛ 2024 Marokokaw fɛ yen a éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don olu daminɛna juma tɛmɛnen septembre kalo tile 12 san 2023 Centrafrique musow bina Mali taw ɲɛkɔrɔ celu 1 ani celu 7 Mali kanu na o y'a ɲɔgɔndan jaabi ye yanni sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ka daminɛ n'o ye mi-temps ye jaabi tun bɛ Mali kanu de la celu 1 ani celu 5 Mali muso sɛnɛntolantanaw ka sebaya sɔrɔli Centrafrique taw kan Mali yɛrɛma hɔrɔnya don fana na n'o ye 22 septembre ye o ye koba ye Mali degeli karamɔgɔ Salum Useni Mohamed ka fɔ la. Ala y'a kɛ balontan daminɛna nɔgɔyara ma en 2, 3, 4 minutes sera ka bi fila sɔrɔ ka don o y'a libéré o ye bi tɔw nɔgɔya an n'o y'a sɔrɔ miniti 90 na a bɛɛ ma kɛ wasalen an bɛ baara ka tɔ kan bi c'est vrai 7-1 n bɛ Ala fo k'a barikada o ye score ɲuman ye n bɛ foli bila fédération ni ministère ye olu minnu ye moyen bila en place pour que an ka se ka na ni match in kɛ et toujours an b'a ɲini u fɛ tuguni u k'u cɛsiri musolaka ninnu dɛmɛli la an mago bɛ dɛmɛ la an mago ka accompagnement na an ta se ka baara in kɛ ka ɲa malidenw fana ka se ka tɔgɔja sɔrɔ la cogo min. Centrafrique ni Mali ka ɲɔgɔndan tana Douala Cameroun jamana kan
Centrafrique senantolantana yɔrɔw tɛ kafu ka sariyaw labato. An bɛ don min ko bi Mali ni Centrafrique ka ɲɔgɔndan kɔsegini bɛ tan bi tarata dɔ in na septembre kalo in tile 6 san 2023 a bɛ tan Bamakɔ stade du 26 mars la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Bataki minnu cila maliden dɔw fɛ olu de filɛ ninnu ye an k'u lamɛn. An sɔgɔma bɛɛ Afrique ala segu boli do ne bɔ Bamako an feerekɛla ye wa ne kɔni ma se ka min faamu diɲɛ yɛrɛ bilama la an y'a ta lajɛ parce que Mali ataki tugura Mali la nin waati in na an ka civil caman fagara baton ataki ni fɛnw na mais ne ma mɔgɔ si kumakan mɛn Nations Unies ma communiqué kɛ CEDEAO ma communiqué kɛ aucune organisation internationale olu si mɔgɔ si ma communiqué ma mɔgɔ si da pour que ka nin kɔnɔnɛ o fana kabako ko ye dɛ ou bien mɔgɔ min fagara olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ olu ye mɔgɔw de wa ou bien olu ye sɛw de ne b'a fɛ o ɲininkali kɛ la communauté internationale la mɔgɔ min fagara baton na olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye. An sɔgɔma VOA lamɛnbagaw ne tɔgɔ ko Saloma Jane n sɔrɔ bɛn bɛ Moribuguma vraiment ne bɛna min fɔ ne lamɛnbagaw ɲɛna Mali